أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم أيها الإخوة المستمعون. وعليكم السلام والمستمعات. السلام ورحمة الله. لك هنا أنا بركة يا رب وبما ونسلم بما لك بنيون دنيا راما. أيوة أستاذ سجراني مصطفى. ايوه كلو بكيد إمادو مانا. تو كلو رجب. أم من سجانا نلي بري. ألين نلي. كافية تسيرا. كافية تسي. كسبة. ايوه. ألين نلي. أيا سرفين من فرا كراو كراي. أشيما سبتون رفالك فو أرجب سيلي أرجب تلموان ولون فلاشو. الله. على كرا نكرا بينيوي. أي سنة يلنك. سنة أرجب كنا. أيا سو سيلفنا تي. لا سرا تي. فطري تي. سافو تي. سومتي. ايه ايوه. أما كوني أرجب منك. سنة وناليتش. سيلفنا كنتي. لا سرا كنتي. فطري تي. سافو تي. سومتي. ايوه. Fenna flabe. Ni sey mi boke. Kana bola. Ngara wajibi. ايوه. Soma. Bula. Rakan fla. Ore tura sena. Kana sa. ايوه. Kadagauchi. Kafiriya dagachi. ايوه. Farasel duru de kafiriya dagachi. الله اكبر. Farasel duru. Ode kafiriya dagachi. ايوه. Adira kama kalo minna. ايوه. Adon kafiri munumbe. Uko ni an mogo sakalo de. Otuma hal ni shebe mami fe. Na ifanda afanche. Parce que ni shede o shede dorala. Hal ni we ka soni ga temne. وي الشديد ترجوي. الله Onuguro. اهو. Shirigo kalo de na sosera. ايوه. Mais hal na ma boya dole ko so. Alako. Wa qalilun min ibadiya. ايوه الشكور. الشكور. Wallahi ne alaka jominu ma don ka fo ko nyanyuman kuye. Nu wa barka danya. Ako ka dogo goju. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. ادما جونا فيتري ولدي كاتشا. Akacha. Fiti walen kacha koju. الله اكبر. Wani kusa ay abena ni Qur'an ni Qur'an aya kelen nana. Abe nya wakati beta. Bita fora wakati mi. Ako malu ala Dauda. أيوة. Shukran. ايوه. Ako na wala Dauda ka dukoro mo. Ako ay barka danye. Wallahi na shirfu ma barka da alai. Na ifan ben ga ala joba wala. ايه ايوه. Na fo fen ben ala kra bozonye. Sila be ba bunya. Ye fen so don we folo. O fen ba de. O to te ba o soro te ban. Ibe yoro ka soro be. سكي. Amana fo imana ko malu ala Dauda shukran. ايوه. Dauda ka sono mo wa barka da ne. Ye fen so rin mo ke sabula. سكي. Mo ke min ala terdo. Na la mama ka teri fem fem bo wala ka boya basima fo ni mama ni ya ka sarabla. انا موتي بيوغا. Ayi. Ani ma shi te ba kutaka. Ala ni ma shi te ba kutaka. Ni ba ka sara ko ninga. Mun ba to alkiyama do ako amma suratu turi kono. ايوه. Ko walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyyatihim. Ay mun fa ko ma alatinahum min amalihim min shay. Wala ta korono. اي. Wallahi mi sagara baran mankane. Ha? Baran mammi mi je ndo na sababu ye. Sagara ka fen kelen keli koso o ta tonga bala ni oronye. O ta to ikabala. Ale mi hele kedi ni mo yen la do sababu la. Mu'min kele o kele ni bita misilla. Ibe ma chama lesi no misilla. نعم. Mu'min kele.
ne bo ka seli te ka so ka bo ki bitar misiri la mo ko mun biye o benya bu fe be mo keso bu ka mo chamala se misiri la o koso ibo minga alqiyama do ala be ya fa idum makol do ino fa aljira ko hal nu ka baramita bo وكبرميتا بو هو الذين امنوا ما امنوا دار على الله يرى كوي مؤمنون قالت العرب آمنا لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون مؤمن الجميع ايوه نيكرا مؤمنين كمان فهم بوركو على يافو يتسكسكل كالا يتسكالا فهم بوركو على كلا ياكي يتسكسكل كالا يتسكالا أبو فستا إيه كان نافلين سلي يبين برايسو على كلا يافو نيكو كو mio ma fogo tay day fuyi mi be fene bolo ne yo fo ba fu mi ba ki tay day fuyi parce que mi ma fuyi yo ma la kray wallahi e mai adun don nakase ski tamashi nano ko ni fenke ka fembla ko mi'yaru shari no be naqdi ka noye ka ko sensen ka tente noye ma ka on tente noye lu na no ko ni ko bla ngasa fendo ma imara ibafo e jawle be kuma min fani hakili sigila min fo te kilinte ibe sira ko na yemi fani hakili sigila kilinte kilin masa alaka rasulullah ale jawle te tumashi afore wajulla min kitabu ma fi ko chekelen be kiray do bakelen ga kilin ngono nawo do bakelen ngono bo ba egisi ke o do bakelen be ke chodi ama be fo nyon pe koy amana dofo abina dofo o bakelen ngono ma fika fi bakelen wallahi bakelen ale ka kelen nume mo ka ko benye sama bakelen kabna kera atri ay bakelen nge ma mi saba fem be minga suru kirala ni na ba gundo mi nyona ani mi yoro ka jala na ba shima abebi na chekelen zira ko duwo genye parce que kira duwo mi ga duwo mi na abana o be ko defanye ko o che atara fatu ka shube shin ka kaburu be indi afara nya ka kaburu be bakela afara ko shin ka kaburu be mo be girin tay yo be rom na tay njura akama mo odma ga do bagelin aya soro chugo didi ay ko do de kewa ni ma fe ngo jito ni yorete fosila jito jito ani sala bagato ni yorete non shiye ni jito here be soro mi buli ka ba asna soro yoro ko jito abi min tiki sabal le jafariya di adama Allahu akbar jafariya di adama sababulla ka ala kirato iletna 10 thumma tanfla muta to be bolla min cheba kerefe adusku makele ko abeka kalaksefli kira be kalaksebo ka to abrabata kadama ermin ubo ala barakati la barakallahu fika ايوه جيتو يا مي سلا بغاتو يا مي اسلام شيء نسر من جعفرية دي الله اكبر جعفرية bon la sa fe manum be ala ka kola na fora surtout afora nye abe fe min wono imana hadith kitabu bakara fe lan hadith kitabu bawde hadithul qudsi yusran bi حديث القدس ايوه حديث الدوي ويا كراي من فوق حديث القدسي على كما من فوق على كراي غاس يا مرو مدا ما غاس القران كنو الله
ado jumɛn ko ana inda dhanni abdi bi ni iski ko kɔrɔ lajɛ wallahi ni ala bi ka bila yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ balawo ma ni ala b'i bolo yɔrɔ min na i mana ale bila yɔrɔ ma a bɛ n'i ma o yɔrɔ de la gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo ni ala bila k'a b'i kɛrɛfɛ a ma bɔ i kɔrɔ fiyewu i tɛ gɛlɛya dɔn a ko ne bɛ n ka jɔn mana n bisigi ka bila yɔrɔ min bɛ yen inda dhanni abdi n ka jɔn ka bisigiya yɔrɔ ne bɛ yen ni ala bɛ yen أبو حديث القدسي كان لا أيوة. كل لا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل أيوة أما ما في ينو أرجع بس أما في ينو واجبي تو أما في من يعرفه ما بقول واجبي تو نافلة دو ni hadisa in kono hadisul qudsi do asabat lendo ni yere asegase ka ta laje mo minnu fɛn nya kɛ i bi taa sɔrɔ min man nafila caman kɛ e dulonnen b'o tigi la mawla i man nafila caman kɛ i dulonnen b'u la e dulonnen bɛ o kɛbaga camanw na a ko ne ka jɔn tɛ wuli a bɛ ma donna ni nafilaw ye ayiwa a y'a kɛ jamu de bin nawafili nafilatan o ye kelen ye nawafilu o y'a caman ye n ka jɔn tɛ a bɛ ma donna ni nafilaw ye fɛn bɛ taa k'a fɛ i bɛ to k'a kɛ dɔɔnin f'a bɛ taa k'i fɛ nafila f'a bɛ taa k'i fɛ ayiwa e yɛrɛ k'a lajɛ fɛn jumɛn ka teli ka maa kɛ ala kɛ maa fɛ adamaden fɛ ayiwa a fɔlɔ ye sun ye sun n'i bɛ sun bara ye sun n'i taara kuta kɔnɔ i sunnen bɛ ala de kama i tɛ maa kɔrɔfɔ a kɔnɔ i tɛ maa nin a kɔnɔ i bɛ dumuni min dun halala don i b'o nafila kan k'a kɛ ala bɛ bɔ i ye dɔɔnin ni su in kun n'i fɛ sufɛ nafila bɛ kun i fɛ ni su in kun n'i fɛ sufɛ nafila bɛ kun i fɛ sufɛ nafila n'i b'o kɛ ale ala bɛ k'i fɛ sani ale ka k'i fɛ o b'a sɔrɔ muminun bɛ k'i fɛ fɔlɔ mɔgɔ mɔgɔ ye nafila siri i t'a fɔ u ye k'u ka k'i fɛ dɛ o de tanpɔn sɛbɛnnen bɛ sufɛ nafila kan n'i y'a kɛ baga ye dɔrɔn i ni bɛ k'a fɛ dun ka gɛlɛn dɛ n ko o de y'a nati o de ye hɛrɛ sɔrɔ d'a ma ayiwa sufɛ nafila i bɛ t'o la ala bɛ k'i fɛ parce que ala teriw bɛ k'i fɛ fɔlɔ n'olu kɛr'i fɛ i ka sun ani ka sufɛ nafila seli yanni i bɛ to ka ala weleli min kɛ waati dɔ i bɛ bɔ i ka so i sunnen k'i bɛ taa fɛn dɔ ɲini don dɔ i bɛ na i b'a fɔ k'i dɔ de n ka n sigi i dɔn n ka nafila ye walima i dɔn n ka kuranɛ in kalan i bɛ to kalanni na maa tɛ mɔgɔ sɔn koyi ala de bɛ mɔgɔ sɔn i sigilen ala bɛ dɔ hakili jigin i kɔ ten wallahi tɛ foyi kɛlɛ o de salam ni o girinman dɔ karisa bɛ yen wa a ko a bɛ so kɔnɔ o ma na sa ma ne fɛ cɛ an bamananw n nana ka n'i lajɛ o don musaka nasɔngɔ min ka kan ka kɛ k'i ka suna kari n'i ka surafana dilan a b'o bɔ ka d'i ma o don ta n k'a ko a t'a ko o de la ahababtu أكون يده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وعينه الذي يبصر به نعم أيا جتي كلا ale bɛ k'o bɛɛ ye n'a fɔra k'a bɛ k'o bɛɛ ye i tɛ wuli nun ka taa ne ko k'i bɛ taa dɔrɔn komi ale ko k'a bɛ k'i sen e sen tɛ taa dɛ ala de bɛ senw sama ka na sen ma sen min filɛ ka na sama ka na sen ma i tɛ sen dɔn a t'i dɔn i fa ma sen da i ba ma da ala de ye sen da ka sen tigi ni si ma a bɛ wuli ka a bɛ taama n'ala ka taama na de ye ka n'i sɔrɔ nafila de b'o di. Allahu akbar. ni nafila y'o di sa n cɛ n ko dɔwɛrɛ ma di dɛ nafila de y'a di
nafila in bɛ kɛ jeni ye ala jeni bɛ nafila kɛ silamɛ tɛ o mumin de bɛ nafila kɛ silamɛ t'ale kɛ wakati koronin b'ale ma a bɛ kɛ wakati min o koronin bɛ silamɛ ma a fɛrɛlen bɛ mumin de ye Allahu akbar a bɛ kɛ wakati min a koronin don silamɛ ma nka sa a fɛrɛlen don mumin de ye o tuma différence jumɛn bɛ silamɛ ni mumini cɛ Allah ni ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah wallahi a banna i bɛ don alijinɛ kɔnɔ i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ma jo bato k'i bɛ alakuta ninnu kɛ o tɔgɔ ye ko alakuta i donna ale ka sinsan kɔnɔ ka ban n'i donna o kɔnɔ dɔrɔn amina min azabi la ilaha illallah husni faman dakhala husni amina min azabi la ilaha illallah ye ne ka sinsan de ye ni maa min donna n ka sinsan kɔnɔ hakili da sigira n'i b'a kɔnɔ i bɛ taa misali la mɔgɔw b'i ye nka i tɛ foyi to ala kɔsɔn silamɛ tɛ fɛn to ala kɔsɔn silamɛ tɛ fɛn to ala kɔsɔn mun de bɛ fɛn to ala kɔsɔn i ma ye ko inna alladhina taqaw ma fɔ bɛɛ dɛ a ko inna alladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru o taqaw o ye jumɛn ye o ye al-muttaquna ye kuranɛ daminɛ ni yɛrɛ de ye ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين القرآن ده من النودي الدراسة سابين ودي فيه والجني الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون إقامة الصلاة كجلنا إسرائيل إقامة الصلاة وكجلنا وجود الصلاة كالنغبمة ولفنا تكلين وجود الصلاة silamɛ den ye silamɛ tɔgɔ dalen b'i la n'i b'i kelen tɛ seli nka ni sugo dɔ kɛra n'i b'o jama cɛrɛ n'o la ko seli dɔrɔn i b'a tigi jɔlen an ka di den ka seli ta suyetu babulu jɔ Allahu akbar a bɛ seli kɛ mɔgɔw nɔfɛ to ko wujudu salati kalan bɛ k'a kɔrɔ t'a dɔn rukuyi kɔnɔ subahana min bɛ kalan a t'o dɔn sujudu la subahana minnu bɛ kalan a t'o dɔn duwawu tɔ minnu kan ka kɛ seli kɔnɔ ta a tɛ tahiya dɔn n'i y'a ɲininka ko ne ma nin kalan parce que a ma se ka kalama o ye wujudu salati ye iqamatu salati ayiwa i mana o ye mɔgɔ o mɔgɔ la o ye mun min alladhina yuqimuna salata i tɛ don seli la f'i ka seli i cogo dɔ kɔnɔ i bɛ taa ni ji min ye i b'o cogo dɔ ka seli i ta a tacogo la fɛn fɛn fɔra a la i b'o bɛɛ kɛ n'i y'o kɛ ka tila i bɛ tila sa ka wuli ka ŋaniya siri fini ɲuman donni b'i kan na fini min kasa n'i yɛrɛ b'o dɔn wujudu salati i b'o tigilama caman ye seli la patron min b'a la mani b'a la walima kaliso min b'a jukɔrɔ mani b'o la a t'o bɔ fini min b'a kɛnɛ fini man sanu a b'i jɔ Allahu akbar an tɛ se k'a fɔ k'a silamɛ tɛ silamɛ don n'a silamɛ tɛ seli a kan nka sa e fila min kan a y'a kɛ ala de ye n'a y'a jaabi a faamu a tɛ bɔ anw ye an ka baga seli a kan an bɛ seli a kan wajibi n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye n'a bɛ seli i bɛ seli a kan jurumu tɛ mɔgɔ bali silamɛw bali ka seli kan jurumu dɔw de bɛ yen sa u bɛ silamɛ préparé de bila u ka seli kan u tɛ a ɲɛnɛmaw bila u b'a fɔ ko alimamu man ka seli o tigilama su kan nka seli kɔni bɛ k'i kan seli bɛ k'i kan ayiwa والمقيمي صلاة أيوة تندرع وبشر المخبتين أيوة الذين إذا ذكر الله أيوة وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم أيوة والصابرين على ما أصابهم والمقيمين الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ودي مخبتين وي نبي بتو من كنيادو على نيبالا بين سرالا ودي مخبتوي مفهم من كا كنيادو على با كلام من ني دالم بالا كو على با دو بين سرالا الذين آمنوا وعملوا واخبتوا إلى ربهم مين دو itika ke foyi kama ala ka ala kama si bado ala nya bila bi sarafene hawdi ikhbatu ikhbatu
o de kosɔn olu de muminu ye ayiwa a bɛ seli min kɛ a bɛ seli cogo dɔn a bɛ rukuyi min kɛ a b'a cogo dɔn subahana min bɛ kala kɔrɔ a b'o cogo dɔn yafa ɲininu don e b'a fɔ i k'i ka seli diɲɛ wagati bɛɛ tɛ o e tɛ seli wagati bɛɛ o wagati ni min dilen bɛ i bɛ seli o de ma don la i bɛna tɔlɔ ka bin o bɛ taa k'a ni min bɛ seli ɲɔgɔn fɛ ko nka a banabagatɔ dalen bɛ a bɛ taa lajɛ o bɛ t'i lajɛ u bɛna t'i lajɛ o b'a sɔrɔ limaniya ma tili la a b'a sɔrɔ ma tila limaniya tɛ tili la mumini limaniya tɛ tili la u bɛ tila silamɛ de la sitanɛ b'o de sɔrɔ n'a ka ji ye silamɛ awɔ n karamɔgɔ e ka kuma bɛɛ bɛ mumini kan muminiya yɛrɛ a bɛ dɔn cogo di a bɛ sɔrɔ cogo di n bɛ ka min f'i ye i ka da ala la k'a fɔ a b'i kɛrɛfɛ a b'i kalama maa caman bɛ seli u t'a dɔn ko ala b'u kɛrɛfɛ i dalen b'a la ka jɔn de ye i dalen b'a la ni i ye ko kɛ maa la a tigi nana ka n'i deli a to n ye ala kosɔn n'i y'a fɔ mun ko a to ala kosɔn dɔrɔn a banna kuma fila t'a la n'i y'a fɔ mun ye nin min kɛra a to ala kosɔn o de kosɔn ala leni اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا مش ذلك حق الوسوسة فتنة وبيميري مو يميري فإذا هم مبصرون وكان ميرين كنا بوسرا نيما وبوي بوسرا نيما يجمع يعني ما جنيدا نتعدى متى يا سكي nen mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ n'o nan deli nka ko t'u ta la a bɛ se ka bɛn ne filɛ min filɛ o nan deli min na nin a ɲɔgɔn bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ ni n taara de la a b'a to n ta la o de kosɔn ala ko tawasaw bil haqqi de muminu ye illa alladhina amanu wa amilu salihati muminu ye maa minnu dara ala la ka baara ɲuman kɛ wa tawasaw minnu bɛ ɲɔgɔn ladi bil haqqi ni tiɲɛ ye wa tawasaw bis sabri a ye sabali fɔ yan parce que sabali de ka gɛlɛn adamaden ka baara bɛɛ la sabali diɲɛlatigɛ baara bɛɛ fɛn min b'a kɔrɔ min ka gɛlɛn sabali de ka gɛlɛn a bɛɛ ye ale de tɔnɔ fɛnɛ ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ kan ale de hɛrɛ sɔrɔta ka ca i y'a mɛn i ka limaniya k'a fɔ ala ka malikɛw bɛ yen dɔw bɛ yen olu dalen tɛ malikɛ ko la an ka sisan yɛrɛ wagati kɔni sanga ni wagati bɛ ɲininkali bɛ na mɔgɔ dɔw bɛ k'olu ko malikɛ o de tiɲɛ ne ko k'a kana kɔrɔtɔ n'a bɛ malikɛ ma o t'i ye don min ni tiɲɛ don a dalen ma a ye ta karitɔn wele ka na ye min fɔ tiɲɛ la jɔlen filɛ nin ye o y'a sɔrɔ o tɛ se ka kɛ bilen a taara ka dan kɛ o dun bɛ kɛ i ka da la ko malikɛw bɛ yen i ka da la kitabuw bɛ yen kuranɛ min jiginni min n'i tɛ kitabu tɔw dɔn kitabu 100 ani kitabu 4 o de jiginna ala bolo a kitabu 100 ni kitabu 4 a bɛɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛɛ kuranɛ b'a bɛɛ walawala kuranɛ nanen fɛn fɛn kɔnɔ n'a ye sariya b'i kɔnɔ kuranɛ nana o sariya bɛ tuuse ka bɔ yen sariya min b'a kɔnɔ e min bɛ diɲɛ o don a bɛ ɲini fɛ i ka taa kuranɛ ka sariya nɔfɛ ni tawreta tɛmɛna lijira tɛmɛna minnu a jiginna minnu olu tɛmɛna minnu kun y'a kisɛ ye olu tɛmɛna nkalontigɛlaw de bɛ yen sisan n'i b'a fɛ ka kisi o tuma a lajɛ kitabu min bɛ baara la bi i sɔn bɛɛ b'a kɔnɔ i sɔn bɛɛ b'a kɔnɔ o ye kuranɛ ye mɔgɔw bɛɛ sɔn bɛ kuranɛ kɔnɔ o de sɔrɔ wajibi kɛlɛ ma ɲi sigi b'a ko karisa kun bɛ ka ne tigɛ i b'a ne m'i tigɛ ma dɛ ala min y'i da a b'i dɔn de sɔn min bila a y'o de fɔ a y'o de fɔ ne y'o de fɔ a kana k'i ɲɛna ko n b'i dɔn t'i kalama i ka da o kitabu bɛɛ la kiraw i ka da o la kitabu ninnu jiginna kiraw de ma i tɛ kira bɛɛ dɔn muhamadu kɔni b'o kɔni dɔn n'i denkɛ sɔrɔ n'i y'a tɔgɔ dɔn a la i kɛra denkɛ ma hɛrɛ ye tɔgɔ kɔsɔn alikiyama don a bɛ kisi fa inna li zimmatan bi tasmiyati muhammadan wa huwa awfal khalqi fi zimami muhammadu bɛ a tɔgɔ fɔli tɛ foyi tiɲɛ ye tɛ foyi tiɲɛ ye fɛn fɛn bɛ yen Alahu taala y'a da ka diɲɛ wagati dɔw k'a n'o bɛɛ
dolo dɔw bɛ yen n'o bɔra dolo dɔnnaw b'a dɔn ko nin maa ɲuman sina bɔra masa n'i bɔra kɔni i ka wagati dannen don wagati kunkurunin don min dan tɛ min tɛ la Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i k'o dɔn bon kiraw tɛmɛnen kɔ i ka da alikiyama la ka faamina n'o banna i ka da latigɛ la nin de ye mumunu ye latigɛ maa min bɛ da o la ni min sen talonna a tɛ taa ɲininkali a tɛ taa mɔgɔ fɛ ka taa ɲininkali kɛ ne sen a lajɛ dɛ n'a sɔrɔ fɛn dɔ de ma kɛ n'i y'aw ɲininka an b'a fɔ ko fɛnba de kɛra o ye jumɛn i ye junuba dɔ de k'i ni ala cɛ la i sen talonna k'a kun ko dɛ junumu yafa don a sen talonna junumu yafa de junumu yafa don bon nin de ye mumini ye Allahu akbar silamɛ caman bɛ yen silamɛ don sa dalen tɛ ala la a bɛ seli a dalen tɛ la a ka seli bɛ minɛ a tɛ minɛ mumini to ye mumini b'a dɔn ale ka seli bɛ minɛ parce que a bilala la de n'i bilara fɛn fɛn o bɛ minɛ mumini b'o dɔn Allahu akbar n m'a f'i ye ne delila k'a f'i ye Seydina Jibril tuma min ni a dara ala fɛ ani ni jɔ larusi dungariba la ka i yɛrɛ lajɛ o dungariba a y'a ye a cɛ ka ɲi cɛɲa dan bɛɛ la kunsigi min b'a kun kunsigi kelen sanu kelen bari n'a y'a kunsigi n'a y'a kunkolo firifiri ta jama de bɛ seri ka bɔ a la Seydina Jibril a kɛlen k'o ye min ye o dacogo ɲuman a ye barika da ala ye a ye arakan 2 seli ala ye arakan o arakan a ye san 20 k'a kelen kelen bɛɛ kan arakan kelen san 20 ayiwa n'i ko san 20 san 20 arakan 2 bɛnna san 40,000 ma a ye kɛ tuma min ka tila ale bɛ yen lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا الدهور نيتاي ما سكي ميرالا شو نتلقى إلى ما نبي دوكيدي لا يكون دبزن بادو كنا بمشي بيدفع بمشي شارع كنا نتوجه يا فاميا كله بيجا كرو ويشون تلقى باراي ولا تغيره الحوادث ولا الدهور جمانا تعلن يلما براتي والما اكزانتي نوبا بوالي تشولا نيني ما دوف مانا نيوم ماني بس دي ناكا نيوم با سورا غولون بركلم غولون سنجلن o sane examba mi ngode ni Allah o ya dama de o taala o taala masa mbo chola ay ni ngedro ngatla abe jibril ki mbato batula bato ken Vincent dando ngasa mi blala ma blala mi blala ya ki yara de ten na blala o ina fly na akechu yana bi ne akwa ma ye ninge ako jonno buna ne fe wal baraka flasili wakati kunuru ni ngono minti kele minti fla kono awru ko yimay asujudu may ngasa mbolu ka arakan fla fe kateme eka arakan fla samba binani arakan fla inga ako bari ñu bla de mu waake Allahu akbar na afrika minke kibake na ke chunya na bemine wala so rakala ko kamina meslike ka nya surtout na pla ama blomina ma blomi ko de ke kanya katime fardak ibla ramena ba ala na ijamne na jaxana mena woy ima blamina sa ibuke ko nya ala ni del mimne o bo fo ku yanda fla seli so ko bala jiga bo misiri tay yere te so kono sellaw ni asel so kono yere to la mo ko ñeti law ni eseli yere dem so bo mutar ki na place de wala bes no sama yomi wadi ko so ma blara fem mina ni ya kedra alhamdulillah wadi mu'min ba don ka fale blara sella abe sele ke kanya ala ya blala
ne o de mumini ye Allahu akbar kalima ne ba alma bena sa Amin ya Rabbi. abina dona na dona ala ka do anga ni here Amin. ka bo anga here ame do mi nga kono ame saraka min ba kono ya rabbi ama ala batu min ba kono ala ma bemne na Amin. ala ka bara no ya Amin. na tla dembe anga tibe nanga Alaji ba yara tili ala cogo min oh, mudir ko cayare bi ka nin kɛ waa kalo bɛ ka dafa di kalo dafalen do a ciwo la cew kile dafalen do a ciwo la cew mun de bɛ ka nin o ka tili dɔ bɛ yen tile la o ka ja ni su ye o ka dɔ bɛ yen su ka ja ni tile ye o min sumana a tigi fɛ k'o bila o dafalen do foyi ma b'o la foyi t'o jɛ foyi ma b'o la foyi t'o jɛ ko ka tɛ ni sisan dɛ Oh, i bɔra juma la dɔrɔn juma sera ko min fɔlɔ nɛgɛso kun t'e bolo n'i bɛ don o kan n'i bɛ yɛlɛ o kan moto kun tɛ yen n'i bɛ yɛlɛ o kan i b'a k'i sen de la ka bɔ yan ka taa segu i b'a ta o wagati i sen de la n'i y'o kɛ i bɛ segu jɛya ye b'a dɔn masa don o dɔnnen tɛ i bɛ taa min k'a kɔnɔ o don tile bɛ jɛn i ɲɛna su bɛ jɛn i ɲɛna sisan tile ka surun i ɲɛna parce que i ka teli tile ka surun n'o tɛmɛna jumɛn b'a fɔ mun y'an selen sunkalo de o sunkalo tɛlen de an dun bɔra don in na sisan ma tile tan ni kelen de b'a ni arajaba cɛ walima tile tan bi ye kalo tile tan ni kɔnɔntɔn ye tora tile tan ni kelen ou bien tile tan o de b'a ni arajaba cɛ bon e bɛ k'a fɔ ko a ka teli n ka cɛ e bɛ ka teli i si de kan dɛ i y'a mɛn kosɛbɛ siya i si kan kɛ ni tile kelen min tɛmɛna o bɔra i si la kalo kelen min bɛ tɛmɛ o bɔra i si la san kelen min bɛ tɛmɛ o bɔra i si la Allahu akbar an ka taa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim taslima ni ko n'an bɛ dakuruɲa fila de fɔ wa fi hadhihi sana ayiwa nin san kelen de kɔnɔ sa الثانية min ye hijira san filanan ye بلغت غزواته ala kɛra ye kɛlɛ min kɛ ka kafiriw kɛlɛ a kɛlɛ sera فيها hijira san filanan kɔnɔ 18 غزوة kɛlɛ 18 ma Ayiwa. kɛlɛ 18 komando minnu cira olu b'a la أيوة أولاها a fɔlɔ غزوة أبواء dugu dɔ bɛ ko abuwa o kɛlɛ o ye dɔ ye أيوة كانت هذه الغزاة min kɛlɛ in kɛra ka da kun min kɛ i y'a dɔn wa المسمات بالأبواء n'u ye kɛlɛ min tɔgɔ ko abuwa kɛlɛ أو ودان walima bɛ ko awadani kɛlɛ لقرب ما بين الأبواء وودان wadayi ni abuwa surunya kɔsɔn olu ɲɔgɔn cɛ o de y'a to u y'u bila tɔgɔ fɔ أيوة إذ ما بينهما من مسافة o ni ɲɔgɔn cɛ furancɛ min bɛ yen قد لا تزيد o tɛ jiri على 6 أميال kilo wɔɔrɔ kan yɛrɛ a bɛ komi olu ye kelen ye أيوة وهي أول غزوة min de ye kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ ye غزاها صلى الله Ala عليه y'o kɛlɛ kɛ وكانت nin kɛlɛ de kɛra في السفر a kɛra dɔnba mangɔnɔ أيوة dɔnba mangɔnɔ i y'a mɛn وسببها kɛlɛ yɛrɛ kun ye jumɛn ye أنه صلى الله عليه ala kɛra ala وسلم bɛ kisi nama jidira ma بلغه مرور إير قريش a nana fɔ a ye ko kuresiw ka sɛrɛ tɛmɛna أيوة o nana fɔ a ye kuresiw ka sɛrɛ n'i y'a mɛn sɛrɛ arabukan na gurupu min bɛ yen ni nafolo caman b'a la o ye sɛrɛ ye أيوة i y'a faamuya ni sɛrɛ mana tɛmɛ ka bɔ yen nafiru bɛ na nafiru أيوة o ye ni i ka sɛrɛ taara taama n'i y'a mɛn ko bɛna bila a kan a bɛ magɛn min kɛ ka magɛn kɛ o ye nafiru ye n'o bɔra yen sa jesu bɛ na kɛlɛbolo bɛ na أيوة بالأبواء a fɔra ye ko kɛlɛ tɛmɛna u ka sɛrɛ tɛmɛna ibuwa yɔrɔ la أيوة yɛrɛ abuwa min filɛ nin ye ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam a fa fatura yan de الله أكبر fa fatura yan de أيوة ووجود بني الضمرة o tɛmɛnen kan hali bɛ dabara den بن بكر min ye bikiri den ye بن عبد مناف min ye abudumanafi den ye بن كنانة min ye kinana denw ye في المنطقة o y'a sɔrɔ olu de b'o réseau in kɔnɔ أيوة فخرج لذلك ala kɛra bɔra a bɛ taa sɛrɛ in kunbɛn a bɔkun kɛra o de ye
بعد أن استخلف على المدينة أيا سورة أيجين من المدينة كنا سعد بن عبادة. سعد بن عبادة عليه بلا مدينة كنا سعد بن عبادة عليه أوسو خزرج قبيلة كنت جنو يعني دفع إيه جنو قتلنا سيد الخزرج سعد ابن عبادة رميناه بسهمين لم نخطئ الفؤاد على بورا على فمو ادم الدنيا يرى دو بي وبافو ما كان كي يرى تنغ يرى منونا ايوه تنغ يرى دو بي دو تاي مغو بي دنغ دو تاي بتا سورة سابوك او وغنو ني دنغ بي كانت ابنا غتا كيو دنغ خنو والما كان يغنى كي ني يغنى كي ساكا نا بورا كي يسكرنو يغنى كي ngache begele ade ali saad bu riba tara nyamana tade la abole anad dinga dola ali nyamana ta ko ka ja sura jine din be nyamana ta keruka bu ya kalakse ka bu ya kalakse ka bu mami o jine o yere de wulla kama dinne lamini shufe madinne ku yeke bako dugu bade Allahu akbar madina lamini baka dongalinda on de adunta ngoga do ala kala o saadu de bla so ambe ka ni min fo no ko fe ko wiye saadu de blara madina kuna ka ki hakil to dugula sana kana aywa yaro jinya fe mo fe ni dinete hali dine kono dinete ku gwanza nyon jamfa ala kala temenengo dinetigu aywa fanga niya kalfam gola dron atigi bi chokola ben sani kana be ben sirima no mi kumbe dugu ko fe kata charo imana do su kono baso la benga ki makono imana do e fagara sana o nyaka do ale chokole do ka ba Allahu akbar ne ci fanga kira sallallahu alaihi wasallam ka ñogon jam fa fanga no fe salamo bolo o magala kratilla ala tabana sigalin naso tasba kamin de do dinen sigira salamaya asigira tasma kamin de ka Romain ka fanga dafalin be farisi dafalin be yahudiya dafalin be ken no wakati ala ya deme fasbirna wa'ad Allah haqqun subali nila alama la yadu minta oje rek so mi hi talaw yo hiji gaba wa la ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'adahu wa nasara abdahu wa zama al-hazaba wahdahu ma waratani alate alakilim pido ay leyni minta ayo ka chey ski ayaka jonge kira deme kafiri jamakulu ala ya ukari akili ski ayo deke kira sigira naye ubla katamina inayatullahi o be fara aleka duwuka inayatullahi dina gwa o ba ale no fe ngasa o kono hal ni inayatullahi be e no fe ni duwuka shuina ala ba lam abi lamne inayatu yimay we chodo de ala be adama din no fe noye nyina da tuim be dampen be ambo ka fem be ibe shiro yoro ala bi kalama ambe ibeshi ile si femi ka adodo fendo be na obli no fe du la ni wula do ki bolu fla ko da ka mi wele siga sno ka du mana ke je do no dima we inayatullahi kudi ala ka deme bon ni de me ala ka no fe sallallahu alaihi wasallam ana yere ka duwo bajidi do o ko ma duwo malawo duwo de kire makunde badri do ayi makunde aywa eki tu ka so ko nim so chiro ko ni tala wele ida
muso bɛ du ka k'i kunci sufɛ muso bɛ du ka surtout an bɛ wagati min kɔnɔ sisan o bɛna ka na i kama dugu tila fɛ wari bɔ ni ma wari bɔ dɔrɔn bere da i kun e sara a tɔ bɛ k'i kɔ n'i y'ala wele a t'i ka so da ye sama ka don n'i ala wele a t'i ka so da ye sama ka don diɲɛ fɛn fɛn bɛ ten a bɛ ten kira b'i sigi dɛ a n'a ka kira ya badiri don e ma ala ye kunnadali kɛ wa falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama bon i mana y'o fɔ ala kɛrɛ a y'a fɔ ka da kodo de kan a ye min kɛ a y'i bolo fɛ tigɛjɛn na ka yaasi kala la a y'a kɛ da ko fu min kɛ ale de fɛn sera kafiri o kafiri bɛ yen njɛgɛn na k'a funufunu kɛra a dafin kɛra funufunu ye nka njɛgɛ k'a bɛɛ ɲɛrɔ a y'i ma kun de a ba fɛn dɔ de kɛ a ye fɛn dɔ de kɛ a ye mun kɛ ayiwa a ye min wele o tɔgɔ ye ko masaw ka masa masa min b'i kalama a y'i da a b'i cogo dɔn i bɛ laban min na a b'o dɔn a y'o masa de wele ala ka kumakan n'o ye kuranɛ kuranɛ ye fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ kuranɛ de ye fɛn bɛɛ ye kuranɛ de ye fɛn bɛɛ ye a ye kuranɛ de kalan dɔwɛrɛ kalan dɛ a ye kuranɛ aya de kalan k'a fiyɛ o kɛra furu mun ye ka taa ayiwa komi o dɔnniya t'e la a dɔnniya tɛ ne la n'o tɛ mɔnɛ tɛ don an na ne m'a ko i ma nin jɛnjɛn kɛ k'a fiyɛ ko a cɛ ka taa fili baji la a b'a cɛ ka taa n'a ye ka taa fili kɔgɔji rɔ n ka sɔrɔ a dɔnni tɛ ne la a dɔnni t'e la an b'a sɔrɔ cogo di i tɛ taa ɲɛɲini an bɛ ka ɲɛɲini bolo ye inna lillahi wa inna ilayhi sirike wa kow bɛ ten de sigi ala kɛra ɲuman kun a ye ala deli ala fana y'a kalan kɛlɛcogo la ya ayyuha alladhina amanu qatilu alladhina yalunakum min al-kuffari wal yajidu fikum ghilzatan wa'lamu anna allaha ma'al muttaqin ayo fo ka da kunna la kira bolo sa ayiwa kafiru y'u ta kɛ ka dɛsɛ badiri na kɛ badiri ɲana wari sɔrɔla ayiwa badiri tɛmɛnen gasuwaw caman kɛra o kɔrɔ masali hazabi nana o kɔfɛ o tɛmɛna wariw sɔrɔla parce que kafiru tora k'u ka fɛn minnu to o tɛmɛnen kɔ o wulila ka taa k'u bɛ taa o mura kɛ mankanw y'o bali o balilen o segintɔ k'u ka taa Khayibara k'a ye yen labɛn ka d'a ma fɔlɔ k'u dusu suma dɔn i wulila ni ala kosɔn k'i bɛ taa ko dɔ kɛ i m'o sɔrɔ n b'a yir'i la ko ni ala bɛ n b'i kalama nin tuma de ma se fɔlɔ a ma mɔn n'a mɔnna i bɛna tigɛ a ye taa nin kama o mɔnna o taara Badiri Khayibara sanu kun bɛ yen kabini ala y'u da Badiri ka min ɲɔgɔn sanu bɔ kana tun ala kɛra kɔrɔ ni min wele o bɛ mure de fa sanu na k'a k'i kun i ka fini na sababu la n ka cɛ n k'o wari sɔrɔli la hawla wala quwwata ni jɔnmuso kelen kun bɛ n bolo a y'a ta kɛ 5 ye hɛrɛ sɔrɔla radiyallahu anhuma ala ma jɛnna ka b'o 2 ma wa kharaja kira bɔra fi nafsi shahri rabiul awwal o kalo kelen yɛrɛ de ko ne k'a lajɛ a seginna ka na ka bɔ kɛlɛyɔrɔ la kalo min na o kalo masa ye dɔwɛrɛ labɛn i b'a dɔn foyi tɛ yen n'a bɛ sɔrɔ nɔgɔya la sigi f'i k'a sɔrɔ i ye gɛlɛman caman tɛmɛ fɔlɔ anw bɛ barika da ale o bani masa ma fi mi'ati rakibin ani cɛ jeli wulila cɛ 200 yuridu iran a bɛ ka ayiran a bɛ ka sɛrɛ dɔ sɛgɛrɛ ni Qurayshin o ye Qurayshiw ka sɛrɛ de was alil qaryata allati kunna fiha wal ghira allati aqbalna fiha o bɛ ka Qurayshiw ka sɛrɛ a bɛ k'olu fɛnɛ magwɛ alayha 100 rajulin o don Qurayshiw ka kɛlɛbolo in maanaam u ka nafolo bɛ sɛrɛ min na Qurayshiw kun ye cɛ 100 de bila k'o garde ala kɛra ni cɛ 200 bɔra o kɛra ka cɛ 200 in don o kelen kelen bɛ se cɛ 20 na cɛ 200 o kelen bɛ se cɛ 20 na cɛ 20 kelen kelen bɛ se cɛ 20 na
in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200 otuma ale ni sara min bɛ ɲɔgɔn fɛ o cɛ 20 de kun bɛ se ka ni o cɛ 10 de kun bɛ ni cɛ 100 kun bɛ Allahu akbar fasara kira bɔra waliwa'uhu ka drapeau ma Sa'd bin Abi Waqqas a y'a sɔrɔ dankɔrɔba in nin don y'a sɔrɔ kow ma kɛ fɔlɔ cɛbaw ka don fɔlɔ a y'a sɔrɔ Uhud ma kɛ fɔlɔ a y'a sɔrɔ Badiri ma kɛ fɔlɔ Uhud ma kɛ fɔlɔ nin don a ka drapeau kun bɛ Sa'd bin Abi Waqqas de bolo hatta balaga kira tɛmɛna f'a nana se buwata dugu la min nahiyati jabal radwa radwa kulu o fanfɛla kira nana jigin jihata yambu nakhli n'o ye yambu nakhli fanfɛla ye falabitha kira sigira ببواتا أبواتا بقية شهر ربيع الثاني يا رب كلون أيوسا ربيع الأول دم كلو أيوسا كلو من دلمو كانوا ربيع الثاني أيوة توكي أيوة وعاد في أوائل جماد الأولى دمنلا أيوة كلو من سارة أم بجماد الثاني أيوة كلو من سارة وكم فلو أسجنا كنا إلى المدينة كنا مدينة ولم يلقى كيدا أما دبل ما نيوم أيوة وذلك منو لعدم استدامه بئر قريش اليوم قريش كا سرمي نا بوكو كنيوي أنو ما نيوم أيوة حيث يرمي فاتت سرت على قدانجي ونجت سرك شيرا بتدبير الله نبي أنا مين كان غافي على ميزاك بارلا كوي أو فرق شيرا نالا كدبادي دي أيوة أزا مثلا من قبو وجل ناس كروتالين وإرادته أنا كلاجيني وما شاء الله نفهمي على جا كان ودي وما لم يشاء أيوة نفهم ما على جا لم يكن بل ما كان مبو فيو تكي سكي سلبي وروا سانيني تدري بكي مادو سا اتلي بين سا 6h58 6h5 ça à cause que non avec ce qu'on a on tara 7h on tara 7h 1 minute 7h 2 minutes ay joye ka wati atla ki cause que ça avec 6h58 ودوا ما فبرلت لا تزوق قلوبنا بعد إذا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير لا مو كسكا كاوي رجوا بك مدو منهم مساشوننا والله يا لبي إتا بشونغوي إتا رجوا بشون من كريين يبودشون min kere ni yo shibo bara yisro ala yo min dorondo min tebana do yo shu yana tama solu yana otma emin be ilebe ne arjaba sera ibsega so jogo ma ke ne yake ateshu ma ede dakala ma jamin ba fi kara mi arjaba shu ne be bida do de so ya do na ala kala ko moda fun de ko mi yakele mfa ala adi sa sabat lemme ay mi fa arjaba sun ko horma kala werete ya awdo be kam min fi were silama be kan ni so jano de ne ma fi moni arjaba kala kunte kafiri ya kunte bien fa kun nyong le man arjaba de atwanya afara koka arjaba ski fe fana silla kas misri wele sil fana la ka wele la sala ka wele fitirla ka wele safola ka wele fajilla ala de rajaba ski ala man bana sabam aminu ya rabbi ala kala ba ngoni man aminu ya rabbi mam turiga maululu mam turiga maululu be sibiri ni sanya toyi